lagalen do yan ni ko tan kan men sori kono sa e tan ne hey su ko rafli man me kan flanda oroma ni na ma fli ne terim so koro de e koy oh tan kan alhamdulillah rabbil alamin karamuko ko jara i kun fe sa fi bina fon ma ko tan kan kan hakli shen o to ya ni ko ngafo asafro me kene tege nyaka se be bokene ke dena sa mugo mulo bali siri tigele kan ka ta fe di body siri ala ja don fini laje so ma na don fini laje are maga kuna je abora so kono ka so karamuko tara kan we fini ga sabal sa oduna hay anjara tu chiba fu kan tini ngana bi fene amba kanga korofo ka korofanga kai tin to suma ere fene ha ine fene be ka dunna hine be ka doila ai shayta miride ne ko muye ka ngomi ebe yelema muso bi cheka ko hine be ka do ela Aisha kele ko dumo ko salino e kono ateli ateme ka ta ka bonga dala atelia ne te fenga ni de nyana ere ta ka bonga dala jugu sako aka jugu ya ne ko ka jugara me do fara ka ere la sa o mu kuma mo ko tisnam so buka jalen ko do de iklobe na eni ala na kete muso bi cheka o bele ba fa ko o hine be ka do ela Aisha iti nyele ne ko nte doro do kara mu ko mona na sabana ta ka fara an ka yanno wallahi an be de ta cheni sabana wa kan afoko safura mana sabana tare Aisha sisa no ke e ma fam enne be ga yoro mi fi e ma fam ajara tu flene cheno e kon ba do enne frare be fang ne fe no pani ajara tu ni e mbrom so no rube be fang ne fe enne le kan asa ko na tapa ajara tu so mena po ma ne buga ma ke ne mo fene che me ba do so ma dena ni ye ne kuma na tanto ya karama ko botola ajara tu be ni ke ta ni karama la ma fe aga dala ko pasi ko anyo bu o mata ka kuma fe o bolen ko fo be ka taka da be ko taka to la le fa be yirundo ni korota ko na to la la ni fin ni ayi ngaba fa ko ni nyetala na man senda ni ko ka Aisha wallahi al kunu so ula da fe ni ayi furaji de ben bolu de bolli ngona abe ka fufu ka dala ko mu ne ka da renye abe ka ajira tu bula ko mu ne ma kuma ma foto ko di ni ko kibe ko be la mo bi ke sonti ka be ka mo Aisha ta ala ka Aisha ta mo Aisha ta ala ka Aisha ko ni kana sika karam ko kun sigike ne be ka e be ka keleke me e to doni ne ba donge ne ba do be ka ne ka keleke ne ba do be ka ne ka keleke so ne ba ka ne fene ka kuma ke kuma jugu ne ma kuma jugu fe iba do be mun faya anga kelekele bayin to na pere bayin to ni ibora afanya kaka ka minonche ka bodugo e ko fanya na be kan minonche na ma ka minonche muso che ba fe kwali suro che medala deni ibanga bo o me pare sababu na ya esi ya misika na sababu na ani tay duyi ko che joro te dugo la ko karamo ko be bo karamo ko be dude to ambulu e ka fa na ko na ma ka minonta ka bo ba tiri dugo fa na ila fa kiti fenga kele na ma ka minonta ka bo ni ma poso ni ke dumin na ka fa ya ka fa kiti ne fene bo kele fa na abe ta ya me tiga to lila atoko anan sanga ba awo me aji garagaw ga baragala tatula ne wato mo wani kana sanga parce que am matlanga ko be masoko fone bitobli kunti bokuy amuna karamu ko ne kana ga barawrola ikume nga kemenan al ni yere kuma ke mogodo kan al na ma ke fa ma yere da ma be na mi duguni ke hoy o fene ci on to senu me no o ci mina ga awo demisonu be ka sira de be dewulu bali ite dende ko la ko demisonu be wani ya mugo jorole ko demisonu be no mugo jugu flatete maka Aisha e posoni Aisha ntaka miri jenatika ko la wa nga patron me kan wele de ngo kle gana ngun ti saka ta bible ni kala mugo ko ngana ta bararo la make to godi ona asha wa fune le gate la gemina awa na lala nga la nuna sabati anane Allah ni Aisha kamana gana non tay na koy ni de be yelema la dudu kono mo no ci ba fu ngomi esga ni puba wula o be nturuni mbram so be nturuni kan wo yeta ka juguna be ta fantina ntenyindo ntenjurom bi tie ni be na ni ko solution bo mi ni kan wo ya fo iba fo go jien jo ba mo ni mbram so fe ya fo iba fo go tiembo ko ba fere bo o to ko kilina ni ro kontaro ne be na minka ni mu la bangana na fado ne la koy ni mu na ko juma ne ga pour que ni ko ne be se ka bas ni ko ngono kanya neni kan kuntebe neno bena o ko bi ka ta ka ne bolo ko were yi esige ni ko ne ala
Lebo ko te to la. Satrime. Ibaro sanga business bi ka tanye. Wala ko fo. Trime si kan trime. Yoro. Mais min fu trime. Che nyina ngoni nga cha ble ko no ko ga fen. Yoro. Trime jonge fe. Okay. Est-ce qu'il fate la? Ko ne baka fura to ni amga saka ni ko ni. Ko me ni fura ga ni courage meta ka fere ga dum. O se ga chogodi. Folo e ba tra de wat ne mga ila mga sa. Amga sa. Ko ne baka fura de be ga to e bi wo mu ila sa ni amga ke fe. Oh men. Ke usa jakarta kura ke le mo saka di ma. Ah trime. Lebo. Ko be sa. Ala. Jabo ko chogodi. Ya. Ouais. Aja. Trime. Lebo. This no go tête toi. Ya trime. Ouais, les gars. Ouais. Abeli. Turapo. C'est gang on a plan. OK no achema. Ay na fla fore. Chaga fait ça na ma. Ga tadite. Ne mandara. Man ne mun fere ta. Wanda tani sizero ko kai mo fere la. Ni mga mi fere fo ka nyanyi ga do. Wala petit ageto. Nane. Sisa ha. Nyebe ni mo lulu na. Ntaro buga fengele mi fere kwa. Be akademi mi na wardima. Numu kuna yata sanga ja. Ya famia. Amana ke fefe ha. Aduba do ali kana di koshi. Debe. Ta yaba. Amana be fefe ma bedu mo yana. Lebo. Aja. Trime mo kele mi ka ba. Jan. Bari bila. E ba nyedo. Sike ku ndo ka kele. Ye. Hay lebo an tinya. Ye. Ay chene ba fura. Ani ya. Banane trime. Ni ba ke kana to kan ni de gore. Trime tellement ko war chara. Ni na fu police ko ko. Chene dim seni re. Ko kura de. Antin ko ce kese ke. Trime no ne mo ko. Ni me dirga na sanike. Dim seni te saka nisa. Double banare. Che sika ta bo tika boya. Trime. Blada o jagwa de. Dim seni fe. Ay ko dim o si ma seni sani. Tanga bo. Ibise gata. Allahu akbar. Jouer. Afiko madde ta chena. Manne be jouer fere la kare gona tanto Allahu akbar. Men la kale chogodi. Ta suffit. Salam. Salam. Apa istilah? Apa sih donare? Masih bila? Sudah dulu. Kamu ni jeune. Itu dah jeune kan? Problem kali dia kamu kok debu be dura ida di mana? Dia jeune body dem sulu. Mali lagi. Padna. Yesu kidile kuna ga. Ni ne dila bere misia. Ene bo so sa ne na to yana. Ni ba la kula ndo kono. Mani ni ko ndo. Ka fere. Intera so ko ka fere mo ko mani e yende bali bara. Ni wa be bon ka di do ma to ka ta mi mu ka ta sa ta sa. Mo ma full fire. Ne klima na. Agora so ni si der ta tap down. Mani ma wali para na. Mani la go wait. Ana doro buta ko fana ala jinesa. Ni ma fendo yi, ina fendo yi. Na manya kama sala kalani. Ana voluntary. Debo wati jami ko ga tabu. Na jinse ga ta ne ta ni mama. Ina ga ko yi ni ko. Oh, ni ma to ni ma ne ko ke kai pa. Ni mama saka mare ko ni ma. Santi ebro eti ga ti ma. Santi dari ni mama. Obipe. Oh, ma ni ka na ta mara e ko so muna na ma saka kai. Abi ci salu. Taura ne ba ai men do je o ji ne ti la mi sa ti ni su bi ne na ke so ni sa ye ku su ni mo do wa iba go mali ne wa nya mo wa ne ku ki ka ta ni ta ni ne ko sa ta wallahi
Ali ma de sonna ko son kina ni son no no na le ko son no ba la je fa ni ga video ni ko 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 bere mo ko ala kana bidé si bon ni ka ni ko ki ga ta ya fa ba ni no muna fa ba kan wa almi ya fa wala ni ma ne bulla ko mu saka kala kan sibi kila mo ko mo ko ni ga ni mo dam kita nama kita número jangan apa número di dan pasti dia barakan número berapa komentar lah iya número dia berapa komentar lah dia barakan número dia kan barakan número tu apa nak kena número bisa nak número biche ah 76 84 13 76 84 13 29 oh ini minta apa ni William ni será do nome dele na nossa minha fama e cara kakena kufu mata minha fama kita minha fama ai nem que tu não mas nem tá aqui não entendi como não sei cara kamu kira macam tu kan semua nossa não sama não tidak awal ini nak kalau apa sih kan ada tujuh dua puluh macam ni kalau nak jual lah tu menjaga yang pun siap orang menjaga kalau dah main di sini kamu lah kamu ni da kile gan fe sunoko la itse ka sunoko Bade ba. sira Emma, ina parle no so madena re. wallahi ma kono bi koy Ye. wangu ya mundu Edi sa mundu malena tanto. oni ni yerete kele ifa ko ngobo Eh, ifena muna. babara ro la takama Mune bambara wata kama. ne a pantalon do kono ko bo Ke ko bo. awo nyando a kontena saka papa ni bo mo Bade ba. che ble bi bolo bide Ero. ay fan ne ma ko ble Ay fon no ko tet. ibaro ha Oh. hal ne asuri jogo mai Oh. ne ni mi bulu Oh. fembe de kai Fembe. wa Allah kibaro ni ko mandi mu goy Oh. ni an soro dre bi jam goy Ibi jam goy. wallahi Emma, mai bodo ke. Ah. Manga business ke. Ato buka yiri wari kata. dina ne ka do be ko sa Mai bodo ki from ke kane muge. yoro E frente batra froide. al ne fitini ne bani ke kamu na ni friend won kera ki mu mo ko fe ki ti se yoro ibi siti suno ne ka kalanto be boko ne be bara yoro ne fa go kalane do Oh, frère doa. la jila ali français fa go nyuma ne ti sala kuma do la ngo kuma do la ne ka DG DG bi si ka kuma ne fe ne bi singa occuper téléphone na Telefonina. kamiri ay repose la fola ka saka jabi Oh, bone ke ni wona fori ndele. o duna ki to yere ma Oh. ko cɛ dɔ ka dossier be a mɛnna o tɔgɔ n'o jamu chrétien tɔgɔ dɔ de b'o la dɛ ko ne ka dossier woloma Allah ne ka dossier woloma ja ne tɛmɛna cɛ ka dossier la depuis cɛmancɛ la ne ya dossier woloma ne ya fura mun ka taa o don fura ma ne bila de ne de bɔra dɛ mɔgɔ minnu ka baara yɔrɔ filɛ nin ye an ka yɔrɔ kɛrɛfɛ o fɛngɛ secrétaire ne y'o de fɔ o don na ko ɲɛdimi jugumanba de bɛ n na ko nin y'a furakɛlen de ye jinɛ i ka kɛ kun i b'a dɔn e jogo ni ne jogo bɛɛ ye kelen ye N'o de fiyɛ e volen kɔrɔbɛ ne y'a di. o ye tiɲɛ nka an bɛ kuma o kuma la wariko kuma de ko dina nin wariko in bɛ cogo di Ma to bɛ sagi de kɔnɔ sa. Sagi- Ni bɛ kɛ san tɛ e ni Tanaisa ni Tani kan aw sa. n ta de y'a fɔlɔ E ta bɛ e tɛ filɛ ni. ayi ne ta se ka kɛ 5000 dina est-ce que fa t'e la dina est-ce que e kunkolo ka kɛnɛ Ma munna. est-ce que la tɛ tɛ dina Ma ne mun kɛ sa. wallahi i ka fa ko kuma mun fɔra fɛn min tiɲɛ don dina i ma don ne tigɛ de la e tɛ miiri Ma ne fɛnɛ baw bɛ tɔ bɛ kɔfɛ sa. n'i ye bako kuma fɛn b'a tigɛ ɲɛ ka sisan 5000 Wa fila la. hali 2000 man dɔgɔ ne na dina Ma Tanaisa bɛ sa o ni jumɛn Tanaisa Aisha fɛnɛ bɛ yen. n'i ma kuma dɔɔni ko tana isa mɛ n fili kɔnɔ sisan Wari fɛnɛ kan ka duuru He. fɛnɛ ma de o. a bɛ sa ka n'i sigi an da la k'a fɔ k'e ka wari ɲini ka d'ale ma est-ce que fa t'e la i tɛ fɛ k'i gundo yira diɲɛ na sa e bɛ taa nin di ninnu ma ninnu b'a fɛ k'e ko a Ma tɔgɔ ne b'a ɲagami cogo sugu dɔ la k'a da. e b'o ɲagami cogo di Ma ne ka fɛɛrɛ bɛ ne kɔnɔ sa. e b'o dina kana an sigilen sen se ala ma i tulo bɛ na Ma e yɛrɛ man Wari in tigɛ la. E man ka nin kɛ ni kɛlɛ. k'i ka wari in di ka na yanni k'i ni minɛ ka bɔ i la Ma ala kama sa a to n ka taa ni kelen de. N bɛ sɛ kɔnɔ k'a fɔ an bɛ se yɛrɛ bɔ so kɔnɔ na. mun bɛ sɛgi jumɛn kɔnɔ a dɔ bɛ he Ma tigɛ wɔrɔ ma e ɲɔgɔn kun tɛ ne kɔ fɛ. a fara ka ca Wagati min na don min na ba ye ne bugɔ. E y'a kɛ i n'a fɔ falu de bɛ ee kɛrɛfɛ. sira e m'o faamuya sa Ba ye ci Ni da ne ne kun kan. ko ko ne Ma bɛ e y'a lafiya kɛ sa, ou bien ka e i n'a fɔ défense anw ta. tun tɛ e kɔrɔ. ni ne kun ko me défense ta sa a bɛna fɔ ko ne de bɛ k'e tiɲɛ n'a y'i bugɔ a b'a fɔ k'an bɛ ka jɛ ko k'i mara I bɛ to ka kuma nin fɔ karamɔgɔ a kɛ dɔɔni dɔɔni sa a kɛ e tɛ se k'o ayi fɔ. a don ne kun tɛ fɛ ka karamɔgɔ kun ko ka gone nin dun a bɛ k'e bugɔ a bɛ ka kɛ i n'a fɔ a bɛ ka ne de bugɔ mais n bɛ ka hypocrite de kɛ quoi Ma to n ka taa ni ayi kana taa n'a ye n'i tɛ fɛ k'i haramu dɔrɔn Ma ala ka kama na sa to n ka taa ni kelen e ye t'a kalama sa. ko ne de bɛ ka nasɔngɔ n ko hali bi n ko ne y'a 5000 de di Aisha ma Ma ne b'o dɔn sa. dina sabali Awɔ an ka bi kelen ni juru. a tɛ di dina Ma ne a tɛ di kɛ.
ne wari min b'a ja n ka wari jan sisan ka jumɛn di e ma parce que aw ka sinaya kɛlɛ kɛ ne ye den de la ne da ka dɔgɔ ka sinaya kɛlɛ la a ko foyi tɛ ne ɲɛ sira la ni a tɛ den ma falen n ka wari dan tɛgɛ la dina ninnu tɛ se k'e ka wari ban koyi e ye duwawu den de ye na n ka ma nin duwawu jaabi i ma fɔlɔ o la Tarawele an kun tɛ bɛɛ kɛ joli taa di dangaden i ma sɛgɛn a wari jugu ɲini na kɔni i nana a servir dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ la o walayi ni ne ko ne bɛ yafa ye dina ma n t'i yafa diɲɛ fara lahara kan e ni ala n'a kira cɛ an bɛ kɔɲɔ na ni n kun t'o uniforme sɔrɔ an ka uniforme bɛ taa fɔ 6000 la galadon wari sen t'o la e bɛ taa nin di ninnu ma sisan nɔ o tɛna n'a dɔ ye yɛrɛ u bɛ tila k'i sɛgɛsɛgɛ k'i coro walayi dina lafiya man di e ta tiɲɛ dunun de fɔlen don e kunna e kɛlen n'a fɔ ne ma e wolo walayi ala n y'an da kɔnɔ kuma nin bɛɛ kɛ ka n ka jeliya kuma bɛɛ kɛ wari walasa mɛlɛkɛnin bɛ se ka wari in bɛɛ di a m'a di fo k'a di ta tiɲɛbagatɔ e kɛra karamɔgɔ yɛrɛ de walayi nin ma kɛ ne Buramuso e yɛrɛ ka bidon ninnu bɛɛ bɛ ka bɔ tuguni na dɔ ci a la Buramuso wara bidon ci ka an bone sɔgɔma Madina naam kan jumɛn bɛ i b'a kan awɔ n b'a kan baasi t'i la wa n'i bɔta kalanyɔrɔ la awɔ n bɔra kalanyɔrɔ la Ah, awɔ kɛ an kun bɛ examen na sisan kɔni i ka ko tagabolo bi ka n'i ja yɛrɛ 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 de i b'a dɔn denmisɛnnin min bɛ mɔgɔkɔrɔba kuma lamɛn o de ka di ne ye Dina tun bɛ fili juguba de la nka depuis don min karamɔgɔ y'a bugɔ ni ne yɛrɛ ye n sɛbɛ fɔ Dina ye a don fo bi a bɛ taa kalanyɔrɔ la wagati la wa a bɛ segin wagati la denmisɛnnin dɔw bɛ yen nɔ bugɔli t'u yɛrɛ mais a dɔw bɛ yen nɔ bugɔli b'u yɛrɛ ne y'o de fɔ karamɔgɔ ye o Madina nin bɛ ka diya ne ye sisan dɛ i bɛ nin minɛ i 1000 tɛnɛ Safina 1000 Dina naam e ye baara dɔ de sɔrɔ ayi e ye nin bɔ bi an ka bulletin de bɔra ne Awɔ. kɛra classe premier e ni wari bɔ min fɔlɔ an tɛna wari minɛ ka dun fɔlɔ ka sɔrɔ an t'a wari bɔ yɔrɔ de tɛnɛ o tuma o n'i kɛra kilasi premier ye 2000 de bɛ d'i ma awɔ an ka directeur de y'o kalan fɔ kɛ e ba y'u ka kalan kɛ fo sisan nɔ ayi directeur de y'o ayi dɛ a y'o promesse de ta ɲina Dina ala ɲɛbɔ cɛkɔrɔba cɛkɔrɔba ko tɛna ɲɛbɔ ne fɛ e ka nin den ma k'e a ye nin minɛ sa wari fɛnɛ b'i bolo ka awɔ ne yɛrɛ ta de Dina nin ko nin tɛ ka ne kun minɛ tɛnɛ sa e dila ka ne ye kalamatiya la min Dina ko ne ma taa so kɔnɔ ka taa k'an ka wari suɲɛ ka na d'a ma nin wari dunnen ka tila ka kɛ jayadi y'an bolo yan ayi fo k'an san n fɛnɛ tɛ sɔn ko la suyɛni a tɛ sɔn kalabanciya sugu dɔw ma Madina tɛ sɔn o ma i kɔni y'a fɔ cogo min na Madina kɔni bɛ n'a minɛ dɛ foyi t'a la Buramuso nin ye ne a ka y'an baarakɛ ka kalan kɛ ka ban 2000 ma d'an ma fɔlɔ k'an kɛra kilasi premier ou bien directeur ɲɛbɔlen don Dina fɛ ayi tɛnɛ sa cɛkɔrɔba n'a kunsigi jɛma ne tɛ sɔn o la fo k'a jɛ ayi ne kɔni t'o fɛ ayi Dina i ko ten nin ye dɛ ne ka baarakɛ wari le a y'o minɛ a k'o jɔ a ka dugawu kɛ n ye baarakɛ wari jumɛn ma ko ne kɛra kilasi premier o tɛ baara ye kilasi kɔnɔ ni i kɔni kɛra a ma fɔlɔ kɔnɔ o kɔni i ye baara de kɛ o déjà mun joli luru ma foyi ma d'o ma a ye permis dɔrɔn de fɔ a ye nin minɛ a ka dugawu kɛ n'i ko ten tɔ an bɛ dugawu kɛ ka baaraba kɛ ka kalan kɛ ka tɛmɛ premier yɛrɛ kama an ka nisɔndiyabaw kɛ Buramuso Ala kama lagalagatɔya dabila sa n'a tɛmɛra premier la o ma a bɛna kɛ maître de e bɛ premier kɔrɔ da premier kɔrɔ de ko fɔlɔ n'i bɔra fɔlɔ la i tɛna kɛ maître ye buramuso fɛnɛ dɔɔni kalan o ye karawuta a y'o kɛ ɲina kɔni ɲina i ji a b'e bɔ 2 bolo alhamdulilayi rabbil alamina a barika Ala ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la maa bɛ taga a bɛ fɔ nin ma ko wolo tɔnɔ a barika Ala ye koyi Dina hakili min b'e la bi n'a tun bɛ denmisɛnnin caman na a ka ca k'a du ci ka di dɛ ni hakilina bɛ denmisɛnnin o denmisɛnnin na du kɔnɔ a bɛ dujɔ ko fɔ wa a bɛ jamanajɔ ko fɔ an bɛ dugawu de kɛ i sago an t'a dɔn dɛ Ala de b'a dɔn Ala k'i sago d'i ma Ala ka n'i jugu tanya nka Ala ka n'i jugu se i la n ka dugawu b'i kɔ o de kun don a diyara n ye i y'a ta yɔrɔ la Ala kana a ta yɔrɔ la amina Ala rabi k'a ɲɔgɔnna caman bila yen amina rabi a daminɛ ye nin ye e bɛ ka to ka nin bɔ anw ma tagalen ɲɛfɛ o la a bɛ i bɛ caya fɛnbaw kɛ. awɔ aw k'an bɛn buramuso wari tɛ tɔ ne ni mun kamana koyi n t'a ka furu tɔnɔ ye a fɔ n t'a ka furu tɔnɔ ye furu tɔnɔ ye nin sa nka e tɛ jɛn nin kɔ sa buramuso ba de bɛ ne labɛn n y'a f'i ye i t'i da la o buramuso e terimuso i b'a dɔn sisan an bɛna nin ko kɛ cogo min na i terimuso in kibaru sa jɛman Safi bɛ yen sa ni wariko kuma bɛ yen nɔ an ka teriya kuma ninnu bila fɔlɔ sisan ma
On a chaque minute, mettons un caïmne. Une crème sur la main. Ah oui, c'est bien. N'est pas comme une non, quoi. Mettons un minute. Eni ala na kirate ne wonye tara kalan ebe nyine kai ko ni karamu ne e fenga ni karamu ko kai be Ai na caïmne kam na 7 dikala. Kai nga caïmne kam na 7 dikala. E fene ka 7 o fene bene e ka kai mine ko abne ga 7 An be kele sama an be mu su kele. o de yace avorian da madu Ankle. mse e karamu anche Cha gome warado. esige gome wara do yak masu ne Ya kuma su jima ikin aboni fini yake. karamu ne be bunye ku nga e kuma do la mayere bunye di mandi e ibara ni be kuma fo mugoy ni be fo mugo ki ga kuma la me ba nege ni me be jina ke ko be ke kele Kamu alle na sa. Ngasa yi glone fen kala alsa. ete ne fio ngi be sha de fio Alle te fe no mo se kan ne kuma ni ji fe no. Ni fulla e gon nga so le kan ji di nyama. ayi Anga ni to insa. Madina e go so madina ko madina so la ta wala. madine bora de 6h Ne boto. Oh, allo de air flabo. Ah okay sa. Oh madina be mutugun. madine nana ujigina ga bokala na ka tirimso ya ga kayemne ka be 7k madine be kalanke de e fo tirimso ka ga kayemne ka be 7k akara ka bitu no fe Ne ko e mu ne famia madina ko ina ni wakati na. karamugo folo madine kun chenindo le re kun dona fili badila sabla ni ko de re ka gila fa ko jaga ko dije nyogon fe depuis ya tile flena bugoli ke madine na wallahi madine klina madine ba fabu madine ba bobu madine kelno ka dugona mo be ke kele ya sisa wa ka fo ko ne be suri ka madine la wuli kalanko la madine be suri ka wuli ka dugona fambe fura ka ta kalanro la madine jugo nyene no sisa ne karamugo ne ko ni ne ba fo alhamdulillah e na fra e ma de wore so madine ko o ka chen o ma no ne karamugo No mai. O mai ready. Ga nyafam bashi tala ni go tento. Mena. karamugo Ah? e ko amumi Ano fuite. e sigara fenal la I know nku me faga do nde mo na sugu mini kwa. karamugo de musumani le do no asore sigali no fena femuni anga adamade ya tabiati ta afanga madine bo asiraka No masiga fuila. Nyafam mena. ni bogo para masiba banade ko ni karamugo masomi fenola Nuwa Aisha, ami kila tuwa we ante kila dumi. Bramso de hone be ka bashi de ka bashi bono no to wallahi ni to ro fen pero ni be ka ni kinga ni ni Ankle. Nse, Wa. anchi. Karamo, Hmm? an bara. Ma. Yangaudu. Terosula. Inji mana na. An to sore da hono be. E boga na amogo bila. Karamo, Ha? akina tuwani. Amaga chugura. Bashi tilawon. Abashi benade ene mabuya no sisa akora. Ni yin signa jona won sigi bashi kon mi. Ah, ode kama ne bigin nyinga. E shaita kan sigi mo bala. Mundu kera. Ai mi fe go nyini ngade. Niko. Ai mune famia madina sitana mala. Karamo ko madine sisana ma changer linu. An kun bɛ ala deli fɛn fɛn kɛ den ɲali ko la madina tɛmɛr'u bɛɛ kan ne y'a fɛ a mɛnna o n ko bugɔli tɛ den mara ne ye madina nɛgɛ ha hali sɔgɔmada n'a ma madina nana 2000 di ne ni Aisha ma o de 1000 Aisha 1000 2000 ko parce que k'ale kɛra classe première ko directeur y'a d'ale ma Donc ni y'a faamuya madina na 2000 di aw ma sɔgɔmada na k'ale kɛra classe première ko directeur o d'ale ma. Grand sœur fili sɔrɔ yɔrɔ la dɛ. karamɔgɔ ne y'a ko sɛgɛsɛgɛ koyi ne y'a fɔ a ɲɛna n ko kori directeur ɲɛbɔlen t'a fɛ a ko k'o ye cɛkɔrɔba de ye ko ma ɲɛbɔ ale fɛ dɛ k'a promesse de t'ale ye. Grand sœur e yɛrɛ b'a dɔn hali ni ye nin kuma ye i b'a dɔn ko nin ye kalabanciya kuma ye n'a fɔra ko école directeur yɛrɛ mago bɛ parents ka wari la o bɛ taa mun wari da ko k'o di élève ma. karamɔgɔ ne kɔni t'a dɔn i bɛ fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la sinon madina bɛ taa kalanyɔrɔ la a bɛ taa wagati la a bɛ segin a segin wagati la a kɔni sisan ma changelen don. i b'a fɔ ta ni fɔ dalen tɛ madina la yɛrɛ de a dalen tɛ madina la parce que ne dun fana ni mɔgɔ filɛ n'i ma da i den na ne t'a dɔn i bɛna da mɔgɔ min na diɲɛ dugukolo kɔ kan ne karamɔgɔ. N y'a faamu ayi foyi tɛ yen a ka ɲi
n tun bɛ fɛ ka aw ɲininka nin na n bɛna n changer ka bɔ quoi. Problem t'a la. N buramuso ne dun ye nin f'e ye dɛ n kan ka nin ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen. A wari ma dun a tɛ e bolo ka ban. A kɔni bɛ yen. N'i ye fa ye ka nin fɔ tan i bɛ sɔrɔ a tigɛlen don ko dɔ de la ale ka ko. Est-ce que n tɛ wari in d'i ma. Mais ne bolo da yɔrɔ a t'i bolo i bolo da an bɛna kɛ a t'i bolo. n bɛ taa ka na quoi. Awɔ karamɔgɔ ala ka segin ni ɲuman. Wa i ni ko. A se n ka teli koyi. An bɛ dugawu de kɛ ala ka kɔɲɔ nɔgɔya jan dun yɛrɛ ko mɔgɔ bɛ siran. Ɲuman kɛra a bɛ kɛ kɛlɛ juguman kɛra a bɛ kɛ kɛlɛ. Ayi an ka nin to yen ne mago bɛ ɲɛnabɔ ko tɛ. Ne ka basi lajɛ sa o bɛ bolo min kan. O ma e tɛ muso dɛ. T'i ka daga la ne bɛna taa so kɔnɔ ala ko tiɲɛ. Buramuso ale tɛ sɔn k'i bolo don mɔgɔ. An ka taa sa wuli. Sakɔrɔ ni basi tobi. n bɛ taa ka na quoi. Awɔ karamɔgɔ ala ka segin ni ɲuman. Wa i ni ko. A se n ka teli koyi. An bɛ dugawu de kɛ ala ka kɔɲɔ nɔgɔya jan dun yɛrɛ ko mɔgɔ bɛ siran. Ɲuman kɛra a bɛ kɛ kɛlɛ juguman kɛra a bɛ kɛ kɛlɛ. Ayi an ka nin to yen ne mago bɛ ɲɛnabɔ ko tɛ. Ne ka basi lajɛ sa o bɛ bolo min kan. O ma e tɛ muso dɛ. T'i ka daga la ne bɛna taa so kɔnɔ ala ko tiɲɛ. Buramuso ale tɛ sɔn k'i bolo don mɔgɔ. An ka taa sa wuli. Sakɔrɔ ni basi tobi. O don yɛrɛ na ok. Maintenant An kileba. ma ça va. Ça va. Kɔri baasi la. Baasi foyi tɛ na. ma i taara école la bi. Awɔ. depuis sɔgɔma. Depuis sɔgɔma. ko 6 heures kuma i taara. Awɔ. Maa ma f'i ɲɛna. n ma y'a fɔ ɲɛna. k'i taara i ka cahier minɛ. Awɔ n taara n ka cahier nin ye ka cahier de ta. Awɔ nin ne ka programme cahier. Subhanallah. Madina cahier couverture muso ka cahier bɛ kɛ tan. Bon ne terimuso de y'a bɛɛ fara sisan. Ale bila ko man ɲi o. I ko poème wa. Madina k'i ka taa Madi ni physique chimie kalan école la i b'i jɔ ma ko poème. Bon ko ne bɛ fɛ ka kɛ écrivain de. E fa ye écrivain de. Subhanallah. Donc ni ye poème cahier de ta e yɛrɛ de bɛ nin sɛbɛn. Awɔ. Ayi ne tɛ nin bugɔ nin minɛ. Ne tɛna foyi f'i ye a ka ɲi don n taa ci la ka na. Awɔ. Dinaski. An ba. Ayi non ne filila hakɛ to taa. Non fili foyi t'a la. Non polisikɛ bɛ ka maa min ɲini e ko ne den de ɲɛmɔgɔ ye joint feerela ɲɛmɔgɔ. Allahu akbar. Jɔn ka taa kuma commissaire fɛ. Ouais, patron. Allô, voilà mon commissaire ne sera. Ok, n sera ka ban. Ok. Nin ko in cɛ. Non Madina bɛ ne faga ni kuma suli ye quoi wallahi. Patron. Monsieur le commissaire. Salut. Ante salut. Ba baasi foyi tɛ. E yɛrɛ kun sera ka ban. Wallahi n sera ka ban. I ka appel yɛrɛ kama n bolila yɛrɛ de. Tiɲɛ don. Basi kɔni t'i la. Baasi foyi tɛ alhamdulilayi. Lahala jumɛn de bɛ yen? Juguman tɛ. Komi wagati dɔ la a kun b'an ka sigida la a kun bɛ ka denmisɛnnin dɔw ɲini k'u bɛ drogue ni joint feere la. Wallahi a kɛra ten tɔ. Halisa ko bɛ sen na. Halisa an b'a ko kan ka recherche kɛ mais an tɛ ka ɲɛfoyi de sɔrɔ. An ma ɲɛfoyi sɔrɔ a la. Foyi. Baasi t'a la komi sisan ne yɛrɛ kɔni ye denmisɛnnin dɔw minɛ. Comme? Awɔ. Sɛbɛ la? Sɛbɛ yɛrɛ. N yɛrɛ y'u ye u bɛ feere la carré kɔnɔ. Wa i bɛ ka min ɲini Dina tɔgɔ ye dɛ. Dina. N y'a minɛ. Effectivement Dina. N b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na sisan. Ala merci. N bɛna n ka denmisɛnninw wele dɔrɔn ka na. Non mon commissaire a kana kɛ ten. I m'a ye aw mɛnna enquête la aw bɛ k'a ɲini ka dɛsɛ a t'u k'u ye e b'a dɔn o ye min ye ko denmisɛnninw yɛrɛ y'an ka sigida denmisɛnninw de ye. Ko mun? N'aw taara ɲininkali kɛ an yɛrɛ ka sigida la est ce que mɔgɔ bɛna sɔn k'i den yira yɔrɔ mɔgɔ tɛna sɔn k'a den yira. An kuma ko bɛɛ lajɛlen kɛ carré kɔnɔna na sigida tɛ sigida ye an ma Dina tɔgɔ yɛrɛ ɲini n'a ye ɲininkali kɛ yɔrɔ k'a bɔra yen nɔ n'an bɔra yɔrɔ k'a bɔra yen nɔ mais information bɛɛ bɛ ka yira n na k'a bɛ yan yɔrɔ de la. Monsieur le commissaire sisan ne ye nin faamu ni aw yɛrɛ denmisɛnnin ninnu minɛ dɛ aw bɛna mun de k'u la. Ne fa mon frère ça tombe bien an bɛ ka denmisɛnninw minɛ aw yɛrɛ de ka lakana de kama pour que o bɛ ka fɛnkɛ jugu mun ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la drogue ni fɛnkɛ o bɛ se ka denmisɛnnin gɛrɛw tiɲɛ n'a ye an bɛ k'o minɛ dɔrɔn k'u la corriger waati min kɔnɔna na u bɛna waati min k'an bolo pour que o hakili u bɛ se ka hakili sɔrɔ cogo min na don nataw kama
aw yɛrɛ fanga bɛ se ka don o kɔrɔ cogo min na o dɔrɔn de kama an bɛ k'o de minɛ mais n'an y'o to o yɛrɛ ma o bɛ ka tiɲɛ o bɛ ka denmisɛnnin wɛrɛw tiɲɛ qu'est-ce qu'on doit faire raison pour laquelle an mago b'o de la je kɔni b'aw fɛ o ni bɛ fɛ k'a dɔn dɔrɔn a bɛna punition min k'u la an tɛna kojugu foyi k'o la pour que k'a dɔn ko nin ressource bɛ ka bɔ min an bɛ se ka dankari kɛ ko in na cogo min na n'o pinna cogo min e yɛrɛ bɛna bɔ a kalama a foyi tɛna dogo i la gɛlɛman foyi t'a la o tɛ baasi ye i y'a faamuya sisan n ye nin faamu n b'a to n'u bɛ opération na ne yɛrɛ bɛ aw wele dɔrɔn i b'i ka denmisɛnninw bila ka na n y'a faamuya mais komi e yɛrɛ ko k'i bɔ o yɔrɔ dɔn ka ban ayi mɔgɔ t'u yɔrɔ dɔn koyi u b'u kunfɛ de tantɔ mais u bɛ to ka bali ka bɔ k'u ka feerew kɛ de quoi n'i y'u minɛ k'u to feere de la mais n'u ye feere kɛ nin yɔrɔ kelen na u bɛ se ka kalo 2 kɛ u tɛ taa yen tuguni i y'a faamu sisan donc n'i ye weleli kɛ dɔrɔn i b'i ka denmisɛnninw bila ka na Inch'Allah n ka téléphone tɛna se ka bouger bɔ n kɛrɛfɛ hali n'a bɛ éteindre min kɛ j'ai préféré que n bɛ sigi sɔrɔ cogo min na walasa an bɛ se ka bolo da nin kan n'Ala sɔnna ayi nin kɔni y'a bannen walayi i bɛna dɔn ko fɛn dɔ bɛ n sen na n bɛna karoba de kɛ n sen fɛ walayi nin ko nin kama ne yɛrɛ bɛ nin ka tɛni bila parce que o fɛ ko ne ka complice bɛ ko nin de la a ma nɔgɔn ça tombe bien merci mon frère merci awɔ o de donc ne bɛ siran ɲini an bɛ ɲɔgɔn wele awɔ vraiment merci beaucoup je vous remercie merci maa bɛ den dɔ wolo a tɛ k'i ye ni tile kelen ma dɔrɔgu da nɛn kan ni tile kelen ma zɛn da nɛn kan i n'a fɔ ko ni den musoman ye dɔrɔgu t'a la ye allo oye patron cɛ ne ka mobili a b'a fɛ ka sumaya dɛ depuis waati jumɛn mɔgɔ sigilen don n'i m'a jateminɛ dɛ i mana wele kuma o kuma i b'a fɔ k'a tɔ ye dɔɔni a tɔ ye dɔɔni ye an fana ye denbayatigiw de ye o nka an ka dahirimɛ bɛ nin de la faut que i k'a jateminɛ sinon cɛ ok n y'a faamu baasi t'a la n'Ala sɔnna a ma ok merci awa k'an mɛn bɛ a kɛra cogo di e dun bɛ n'i jɔ k'i ɲɛ kumun ne kɔrɔ tan e dun na n'i jɔ k'i ɲɛ kumun ne kɔrɔ tan tuguni ne ma ɲɛ kumun dɛ komi i tun bɛ appel de la sinon ne ma ɲɛ kumun an ka ko in ne nana o de la sisan a b'i bolo da jumɛn de la ne tɛ sɛgɛn ne tɛ ɲinɛ toujours ne bɛ na i kan kelen fɔ n ye n'i b'a la i k'a fɔ n ye n'i t'a la i k'a fɔ n ye an ka yafa ɲɔgɔn ma bɛɛ ka lafiya i tɛ ka kan kelen fɔ n ye n sigilen bɛ mɔgɔw da la ka mɔgɔw tɔɔrɔ ka mɔgɔw tɔɔrɔ wa kan kelen fɔ n ye dɔrɔn pour que n bɛ lafiya kuma caman nege tɛ ne la koyi i y'a faamuya ne ye min f'i ɲɛna o kelen de don n'i changera kuma min na i ma taa de yan n'i sago kɛ i sago n'i dɔgɔnin bɛɛ fɛn fɛn ka di a bɛɛ kɛ yen nɔ i y'a faamuya i ma ne yɛrɛ lafiyalen don sisan kuma caman nafa t'a la sa kana na n kunkolo chauffer sa n ka mobili bɛ garage la n tɔɔrɔlen don ko la e mana ne sɔrɔ appel la sisan kana na dɔ fara n ka dusukasi kan Ala kama i y'a faamuya n'i changera kuma min na e ka changer ba ne changer jogo jumɛn de bɛ ne na i k'o fɔ n ye n'a sɔrɔ jogo kuntan mun bɛ n na o fɔ n ye bani o don e mana nɔ ko dɔ ye bugɔ e hakili la ko ne ma bɔ a kalama ja i bɛ ka taa a ɲagami cɛ fɛ cɛ muso fila min dɛsɛ o don donc hakili la ko ne t'o kalama i nana i jɔ yan nɔ ko dɔ ye bugɔ dɛ n ta e b'a la o cɛ jɔ ye ne ɲagami. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni Ala sɔnna o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o ye aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao. Sɛgɛn tɛ mɔgɔ si danbe ye nka k'i yɛrɛ to a bolo o de bɛ se k'i kɛ bolo kɔfɛ fɛn. Thompson on the track. Ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka feere bolo mobili kelen tɛ kara fɛ sa vilani kelen tɛ kara fɛ ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka feere bolo negesi kelen tɛ kara ko alisa gerisi kelen tɛ kara fɛ o mama yafa ne ma o mama yafa ne ma dɔgɔnu miiri bɛ kan kɔrɔ ni fɔ bɛ jigi bɛ kan si bɛ ka kɔrɔ ka taa alisa fosi du ma ɲa
ma dale do wal ma jugula moye boa mama be jine la kasura ta don sedala muna be bali ma kasura ne ma so shinema ne be ngadangune la baba ko ngana tayala no pe de me be fe de me be de me no de me puluga de me de de si de de ya stradi ma de na de me de mati de me de mi de gi jenga de la fo de gere de le tushi yoro do mo shi kana ne soro yoro fo ne tu songolo do mo shi kana ne songolo fo le tushi yoro do mo shi kana ne soro yoro fo ne tu songolo do mo shi kana ne songolo fo Kara dize, ngofo ben korofo, kasoro karama fen fo shima. Mama dua usama nine masame chama ki. Chendo kroga cha, siraka janga bebe nya. Njula moga cha, ngambambalga profo igla. Ni warte karate doso, million saigo karate doso. Ni warte karate doso, million saigo karate doso. Karabanyo na boso, bolo na kasoro alite doso. Mame se kulo la internya legi toto. Deception, Kokacha deception. Deception, Kokacha deception. Kobeka nyani bolo, Kobeka ferege bolo. Mobili kele de cara faire, sa finali kele de cara faire. Kobeka nyani bolo, Kobeka ferege bolo. Negezi kele de cara, kwa sa gerzi kele de cara faire. Oh mama mama, oh mama mama, ya fanema. Oh mama mama, oh mama mama, ya fanema. Donu mibeka, koroni fobe jibeka. Shibeka korogata, alsa pushi kumanya. C'est l'habitude de dire Alzadar. Pujazi, plombier Jara service de Pinyamana. Sena Wati Banks. Colon, le compositeur. Yo, répétez comme c'est Thompson Beat, man. Infinity.